Anga fulini wala nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigilindo ko nyemada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV Cherifla bamananga kuna funina wala libina ko yemunu na Mali kunga ani dien famaro kunga ni akuma silinye wala sa ka jamana de nyumanya hakilina do demission na ani alislamia dine famungu nyuma o de kadra kono Union des jeunes musulmans du Mali ijuma banaba temene ko dogoku temene wata chérifla kalambulo dale jio komini na ka bo kati cercle la chérifla kalambulo yere adakun bolla femunu ka ode ka se ka demission la donia jamana de nyumanya hakilina wala ani alislamia dine famungu nyuma o ka se ka olu famia Abdul Karim Sakoni Abdoulaye Soudou go chérifla jabarani to wala olu ka soro leundu. L'Union des jeunes musulmans du Mali Ijuma no islamé dimsenu ka tonye Mali kono o yi kalanla be kalami na be talike faso de nyuma yere o jogo be se ka sabati adamade na cogo mina kerengren nyama ala ye minu garjige dine kalauna ani al minu ma dine kalan yere sirawta wala sa jamana be la halamina bi anga se ka sigi anga Maliya ma ka kombinye faso ka balo faso de na faso de e kana balo faso la o hukumuna Ijuma ni bara labe nabho ko kandela jeunesse ka demisenu ku fara nyoka ka faso de nyuma ya ko jogo ko kalan ko kuna ani minu yere ka bara dine la selu ye no ye wajulu kala yere ka nga comportement no ye jogo i ka nga jogo jumeta sida kona na jamana kona na ne ka se ka ke tamashenye ne ka ke ladegi bagay mawye bara adabora o kama nyama ya no ya ko parrainage dira anga ministre so fla ministre ma ministre mi nyeshino demsenu ka kunyama ani ministre mi nyeshino dine kunyauma no ye ministre des affaires religieuses et du culture bara nyama ya dira uluma alumani keneso ijuma aya yira ka fo na fora dine seli ni sun damate faso job baro dudu ni dungo faso job ko bedda makakan wala o te dine koye o te shia koye baw ambera jelen ala ambegar diga jamana kelemina no ye Mali ko be hami o kakanga jamana joli groupe into fly doatu nous va former les prêcheurs wajulu kelaw olu te groupe kele o tu anga almamu ananga dine la selawi groupe kele ndo o tu anga islamé demsonu munu be nala mu garcia kosobe islamé kala nyetala donc ola abola fin damadama kan mu ye wajulu kelaw tay wajulu yere ke ko nyuma obeke chuko jume ani wajulu kela ere kanga tabia jumenta kadaka wajulu kela yeli yere message do de passer tolay nga ubebe jemuna no yang sigi kunyere ode tunye citoyenneté yore o module beluba sabatu mambulo module folo o tuye sigida nyeta be sabati chugomina o module flana o tunye anga drapeau ananga façon globale namba foma les institutions de la République ale module sabana o gouvernement ga fendo be nuba foma politique de la citoyenneté de construction civile o tu politique kona o nyefo mogo ye ka donga fo islam nyuma ere de faso de nyuma yai bara na hakilina bora ijumana no e Mali islam demsonu ka toyi bara ave jamana fantan nan bela kono ka munumunu ga bara de do miti sa ka tlekele ijuma nyama o ka danka ya yira ka fo la nyini mimbe na o de ka fo faso de nyuma ya o sababu te se ga soro abada fo dine de nyuma ya o de ka sabati baw ni ko dine tigi nyuma o e faso de nyuma ya di faso de surtout krengela la jeunesse demsenu kulukunda ani almame kunda amogo be ka jamana kono dew yare de kala faso de nyela no ba fuma ko bonne citoyenneté o kele o de ambla ni ko nona donc demseni ni almame ku wele ku former ani skutu musulman ma kemefla demsenu mbala almame nunta kunye pour que ka discours mun me kanga misri ko nona ka se ku o modéré sarege ka makaya dine kunyaw ube ministre mimbolo jamana kono no ye ministère des affaires religieuses et du culte o kala sigide o kenesro aya yira ka fani haklan jara ministre a jara gouvernement ale na ministre togola kana foli ni boyama segike ninga yira ka fo ministre so no ye affaires religieuses et du culte abu ka blala shuni tle ku demeni haklan nyuma nuna minu ni Mali mako bala bi jona dafa dugu bele jeli na ka lu former faso de nyuma yala ka wajulu kala former dina discours mana no discours islamique qui est modéré mi nabi islamo wile islamia kanuma ani ka sega ay wa gela ble mi be no ni ma do keme ka islamia segere da ka sego kala ka bonga dina kono chugumi ne akila no hakilna wi ministère fene bala ka baraka hakilna munu kambi kada ka bi jamana kono politique nationale do be no mi siglo do kerengana la ka seka ay wa ni dantega wale munu be no extrémisme violent ka sego kele au coordination d'ilié do alhamdulillah anga ministère ma
n'o ye ministère des affaires religieuses et de culture. Depuis ministère ni ijuma jɛra ijuma ka hakilina ninnu bɛ na ministère kɔnɔna la a bɛɛ ye baara ɲumanw de ye minnu bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ jamana yɛrɛ ɲɛtaa la ani jamana yiriwali la o kosɔn an bɛ ijuma fo k'a yiriw la k'a fɔ n'Ala sɔnna an labɛnnen don toujours k'u accompagner nin n'a ɲɔgɔnna initiative ɲumanw na. K'a lajɛ k'a fɔ jo komini a diyara u ye kosɛbɛ u y'a laɲini ni kana k'a siɲɛ fɔlɔ ye fiyewu kɛnɛ a kun cɛra ni dugawu don ye ka ɲɛsin jamana ma bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM fɛn min ye a ka ɲɛmayaso ka sigi ye conseil d'administration o baaraw kuncɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 24 jɛkulu yɛrɛ jɛbala la ka bɔ sigida 5nan na u ɲɛma dama ka bɔ jamana 40 kɔnɔ olu de hakilina dajiraw kɛ ɲɔgɔn na walasa bibi na gɛlɛya minnu bɛ an ka tungarankew kunga u ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la. Amadu Kamara Cherifla jabarani tɔgɔ la ale ka sɔrɔlenw don. Tungarankew ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Conseil supérieur de la diaspora malienne bakuruba la CSDM ka sanga ni a ka sɛbɛnfuraw olu ka laɲini san o san u b'u ka sigili kɛ n'o ye conseil d'administration ye. An ka jɛkulu sariyaw kɔnɔ san o san an kan ka conseil d'administration kɛ a bɛ se ka kɛ texte y'a fɔ cogoya min na ou jɛkulu dɔw bɛ se ka fɔ ko conseil d'administration ka kɛ o président bɛ se ka conseil d'administration convoqué donc ko caman de kɛra kabini 16e sigira sɛngɛ na a san saba de nin ye donc o hukumu kɔnɔna na an y'a lajɛ ko caman min kɛra Algérie, Libye, Guinée équatoriale, Angola an y'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an y'u bɛɛ wele u bɛɛ nana u bɛɛ fan bɛɛ Algérie, l'Arabie Saoudite et les Émirats Arabes Unis, Congo Brazzaville, Gabon, Guinée, Conakry, Guinée, tous les pays sont venus, 41 pays au total de 50 Biduru délégués. Donc min fora ka u lanunia an bise ka barake cogoya min na an CSDM national ani CSDM pays an bɛ se ka a ɲɔgɔn faamu cogoya min na ka programme min bi sigi sen na o programme ye fɛn min ye an tun b'a fɛ ka conférence internationale de diaspora kɛ mais ko tɛmɛna cogoya min na jɛkulu min bi faransi ko CSDMF a ko taara ka yɛlɛma ka kɛ politique ko ye donc anti politique ko la anti politique jɛkulu ye an tɛna dɔn politique la donc an y'o bila ka kɛ élection nin tɛmɛna ni Ala sɔnna conférence ni an b'o kɛ. Sigili in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye CSDM ɲɛmaaw fɛ yaasa ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ ani dabali tigɛ ka ɲɛsin tungarankew ka lahalayaw ma. Union européenne kabini accord de Valette signera fonds fiduciaire 119 milliards 119 milliards dont fo dɔn an tan ni kɔnɔntɔn o de dira Mali ma o kɛnɛ ko wɛrɛ t'a kɔrɔ ka baara kɛ malidenw ye hali ko maliden bɛ se ka to yan cogoya min na ni u ye baara kɛ yan u ye association ni société ninnu la ka mɔgɔw bɛ se ka to yan n'u tora yan u bɛ fɛn min sɔrɔ na faransi u tɛ taa u yɛrɛ bila désert ni baji tigɛ ka to a la mɔgɔ minnu bɛ Paris minnu bɛ baara kɛ ka u ka taxe sara France gouvernement ye ani minnu bɛ Europe donc minnu bɛ se ka kose ka na baaralu kɛ alors ko kayiden bɛ se ka to yan a filanan ye fɛn min fana ye an ka carte ko an ka carte nina ko an ka passeport ko aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ taa cogoya min na sisan aw ka carte nina bɛ cogoya min na solution t'a la jamana o jamana o problème kelen ye mais Ala y'a kɛ président de CSDM Congo nu daw a ye hakili ɲɛnama sɔrɔ a ko la a y'u ko o daminɛ Congo donc kabini o daminɛna ka na se bi ma mo siti Congo Brazzaville min mako bɛ passeport la min sera ma a ma ka passeport sɔrɔ donc an b'a fɛ ka président de base bɛɛ u y'a ko kelen kɛ an ye logiciel fana bila a dilan min b'a kɛ k'a fɔ membre de diaspora bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se ka dɔn base fana bɛ se k'a dɔn o bi yɔrɔ min na.
Mali tungarangew ka sanga n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka laɲini u ka kuluba n'o ye CSDM a ɲɛmɔgɔyaso ka fara a tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan u kɛlen bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka fɛɛrɛ ani dabalu tigɛ ka tila ka laɲini kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma min bɛna kɛ sababu ye ka tungarankew ka lahalaya koɲa bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. Bolola barakɛlaw tɔgɔla so maa ɲɛmaw ye kunnafoni kɛnɛ dɔ labɛn ka bɛn ni juma ye marisi kalo tile 23 u jabala la sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kunnafoni ɲininaw ladɔnniya fɛn min ye u ka ɲɛma ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele bara minnu sera ka kɛ a fɛ san 10 tɛmɛnen na kunnafoni kɛnɛ in senfɛ maa caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana faba impôt ɲɛma ka fara minisiri ka ciden kan minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsin ka ba don bolola bara ani munumunu salo la Kafunɛ Bacili ani Baba Keta olu ka sɔrɔlenw don. San 10 tɛmɛnen kɔfɛ Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ale ka manda kɔnɔna na bolola baarakɛlaw olu ka soba ma ɲɛmaya la a n'a baarakɛɲɔgɔn ka wulikajɔ an'u ka cɛsiriw sera ka kɛ sababu ye ni ka baara minnu daŋɛnɛmaya i n'a fɔ komi kunnafoni ko nasiraw fɛ ka se ka jamana ma ɲɛmaw dɛmɛbaga jɛkulu ani jamana kɔnɔdenw hakilinata jɔ bolola baarakɛlaw ka lahalayaw kan ani fana bolola baarakɛlaw ka ladɔnniyali ko k'a yira k'a fɔ k'u ye bolola baarakɛlaw ye baara minnu sera ka daŋɛnɛmaya sojɔ baaraw nasira fɛ jagoko nasira fo ka taa bila dɔɔni kankuruyali ko lempo sara ko dugukolo ko ani bolola baarakɛlaw ka musaka ko kan kunnafoni dikɛnɛ in sigikun ye o de ye baara minnu sera ka daŋɛnɛmaya olu nasiraw fɛ ka se ka walawalali kow la kunnafoni dilaw ɲɛkɔrɔ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ APCMM ka baarakɛlenw na an bɛ baara la mais an tɛ kuma bi kun ye ka mɔgɔw wele ka baaraba minnu kɔnɔ k'a fɔ o san 10 laban baaraw an da ser'o dɔw de ma min hakili bɛ se ka bɔ caman kɔ Mali bolola baarakɛlaw o de prévu laban kɔnɔ dimi tɛ ɲɛ dimi de don i bɛ se k'i miiri ka galon tigɛ mɔgɔ t'i miiri ka tiɲɛ fɔ an bɔra siyama min na sisan bɛɛ y'a ye Mali bolola baarakɛlaw bɛ se min na an y'a jira donc jama wele kun an bɛ minnu na an ye village artisanaux jɔ ka maison des artisans jɔ ka extension de l'APCM kɛ ka centre de ressources jɔ commune na 2 ni 3 la an bɛ ka dugukolo ɲini ka di titre foncier min bɔra bolola baara ka ca 20 ye kalan min dira mɔgɔw ma a ka ca i b'a dɔn an ka belebele bana belebeleba ye 4F ye an y'a fɔ financement formation fiscalité et foncier n'o ye sigiyɔrɔko ye a 4 bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la aujourd'hui carte biométrique bɛ APCM na i b'i bolo n'i ja da dɔrɔn carte mɔgɔ 2 tɛ se ka kɛ carte kelen kan o banna site bɛ APCM bolo www.apcmmali.org hali n'i ka courant tiɲɛ n'i ka so kɔnɔ i b'a sɛbɛn électricien i bɛ quartier minɛ i b'o sɛbɛn i bɛ électricien bɛɛ ye i bɛ se k'a wele jɔn y'o baara kɛ anw de y'o kɛ sisan soba min filɛ nin n'an bɛ ka jɔ n b'a daminɛ tailleur ka yɔrɔ la tailleur ka soba in bɛna kɛ a bɛ fini 600 a bɛ se ka fini 600 tigɛ ɲɔgɔn fɛ fini 600 in machine b'a tigɛ dɔrɔn de montage tɛ k'anw fɛ yan tailleur minnu bɛ dugu kɔnɔ a bɛ taa ji ka tilaw cɛ n'i ye 41 réglé dɔrɔn n'i y'o tigɛ a b'o 600 tigɛ ɲɔgɔn fɛ mais an b'a fɛ métier 400 ni kɔ de bɛ yen bi o métier bɛɛ bɛ se ka kalan par vidéo conférence comme tubabuw tɛ se ka na tuguni jamana tagabolo kan san'a ka nɔgɔya an bɛ ala deli a ka nɔgɔya i bɛ se k'i to Faransi Allemagne jamana bɛɛ la ka Mali bolola baarakɛla kalan par vidéo conférence an y'o so jɔ i ɲɛ bɛ min na kɔfɛ mobili bɛ don dɔrɔn défaut b'a la an ka scanner b'a bɛɛ yira projet o de donc ni défaut min yira la mécanicien labellisé minnu bɛ c'est minnu tɛgɛ jɛra n'u taara kalan kɛ kɔfɛ n'u bɛ baara in dɔn marquew la an bɛ o mɔgɔw liste d'i ma ni min y'i diya min ka surun la i bɛ taa yen saga bɛ taa fɔ miliyari 1 ɲɔgɔn na mais n'i y'a équipement fara la a bɛ taa fɔ miliyari 3 la mais Mali gouvernement de y'a financé budget spécial d'investissement partenaires bɛ k'an dɛmɛ minɛnko la mais a belebele ye Mali gouvernement ye an bɛ gouvernement fo dɔw bɛ ka kɛ bolola baarakɛlaw ye dɛ mais ni ma kuma a tɛ dɔn lempo sarako nasira fɛ bolola baarakɛlaw ka soba ma ɲɛmaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiriw kɔnɔna na ka ɲɛsin lempo cakɛda ɲɛmayaso ma o bɛnkanw kɛra sababu ye ni ka caman de ta ka bɔ bolola baarakɛlaw ka lempo sara musaka la an nana sɔrɔ anw bɛ manda daminɛ tuma bolola baarakɛla tun bɛ impôt daminɛ 1000 bon an ko commerçant détaillant bɛ tɔgɔ tɔgɔ an n'o bɛɛ ka kan a y'an fana jigin ka k'u ka 14700 u jɛna n'o ye fɔ an ye sigiyɔrɔma 68 sɔrɔ o kɔfɛ u nana ko jateminɛ y'a jira an ka impôt ka dɔgɔ ni jamana an dafɛ jamanaw ye ko k'a kɛ système déclaratif ye o taux de kɛra i ka sigida o n'i ye 100 fɔ 3 i b'o sara i n'a fɔ n'i ye 1 000 000 sɔrɔ n'i ko i y'o de sɔrɔ san mun bɛɛ kɔnɔ e kan ka 6000 sara n'i ko i ye 100 sara i bɛ 3000 sara i yɛrɛ bɛ t'i ka papier ta désormais ka i bɛ se ka min sara i b'o fɔ mais gan bɛ kuma la ne ko k'e ka sɔrɔ tɛ tɛmɛ 1 000 000 kan e ka facture taara ye yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ 3 don u b'i redresser dɛ donc 25% kɛmɛ sigila 25 bɛ fara i kun pénalité donc i ka fɛn fɔ min ye tiɲɛ ye
an b'o ɲini artisan fɛ. Nin baara bolodalen minnu filɛ nin ye ni olu sera ka dankɛnɛmaya bolola baarakɛlaw ka soba ma ɲɛmaw fɛ san 10 kɔnɔ o tɛmɛnin kɔfɛ assemblée permanente des chambres de métier u y'a yira k'a fɔ u ka cɛsiri baaraw tɛna na dan nin dɔrɔn ma u na fɛɛrɛ caman wɛrɛw tigɛ min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di bolola baarakɛlaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'u ka sɔrɔ yiriwasiraw sinsin ka ɲɛta ɲumanw kofɔ. Kafo o be musolakaw tɔgɔla jɛkuluba fɔ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu in yɛrɛ kabini a sigira sen kan kana se bi ma a ye san 26 sɔrɔ o de kama musolakaw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tɛmɛnen marisi kalo tile 26 k'o kɛ nisɔndiya ko ye palais des sports hamdalaye Asila Fatumata ya Kani ani Dramani Male olu ka sɔrɔlenw don. Mali muso jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ni o ye coordination des associations et ONG féminines du Mali kafo ye a ye san 26 sɔrɔ. Kafo ye fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye min sigira san 1992 ani 2 san. Tɔnba do fana min ni muso jɛkulu caman kelen do ka ɲɔgɔn lajɛ a kɔnɔ. U ka baara fanbaw bi boli fɛn minnu kan. O dɔ ye musow ka nafasɔrɔ siraw kɔkɔrɔma doni ani fara ɲɔgɔnkaliw minnu bi jamana jɔli baaraw kofɔ. Ka fɔ ka ni san 26 ɲɛnajɛw ka fara diɲɛ seleke naani musow tɔgɔla don ɲɛnajɛw kan ani bɛɛjɛ fanga nali an ka jamana kɔnɔ ni o ye démocratie ye min ni o baaraw da ɲɛnamayara marisi kalo tile 26 san 1991 Mali jamana kɔnɔ. Nin koba saba jɛra ka kɛ kɛnɛ kelen ye ka fɔ musow bolo kɛnɛ min ni u ye u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ. Wulada in ɲɛnajɛ sigikun an b'an ka anniversaire de fêter anniversaire min ye ka fɔ sigira ɲinaya san 26 ye donc ni fɛn o fɛn sera san 26 la c'est que ay waati jan kɛ donc o de hukumu kɔnɔna na an ye anniversaire kɛ mais a nana ye fana 8 mars ni 8 mars bi kɛ ka fɔ ni ministère de la promotion de la femme de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o waati yɛrɛ de la siɲɛ kelen san kɔnɔ a bɛ kɛ sababuya ye komi n y'a fɔ cogo min na ka fɔ de bɛ muso jɛkulu fanba bɛɛ ɲɛsigi donc a kan ka an ka kuma yɔrɔ sɔrɔ k'an fɛla fɔ o kɛnɛ in kan. Vraiment ne ka nisɔndiya kɔni tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na le fait que ka fɔ anniversaire yɛrɛ kɛ bi ka bɛn ni 26 mars ye o ye donba 2 ye min diyara an musow ye kosɛbɛ parce que 26 mars ye don ye Mali kɔnɔ don min dogolen tɛ donc an fana y'an ka 8 mars fêter ka bɛn n'o ye k'a jira Mali musow bɛɛ la k'a fɔ an ka kafo de bɛ yen nɔ bi parce que an bɛ fɛ k'an sen da kafo kɔrɔ sen da nɔ na sinon an bɛ fɛ ka tɛmɛ u la yɛrɛ donc o de y'an ka ɲɛnajɛ in kun ye bi wa nisɔndiya ba b'an na mobilisation min fana kɛra vraiment a y'an kunna wolo an bɛ foli kɛ ka taa Mali musow bɛɛ ma wa minnu tɛ ka fɔ ko kalama fɛnɛ an b'u bɛɛ wele ka na halisa u bɛɛ ka fara an kan an ka jɛ ka Mali baara ɲɔgɔn fɛ. Musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ni o ye kafo ye a ɲɛmɔgɔba ni o y'u ka présidente ye o y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko nin koba saba farali ka kɛ ɲɛnajɛba kelen olu bolo ko o ye hɛrɛba ye ko k'a sabu kɛ ni lajɛ saba in bɛɛ farali ɲɔgɔn kan ka ɲɛnamaya ka fɔ musow bolo a kɛra kɛnɛ ye u bolo kɛnɛ min ni walawalali kɛra ka fɔ yɛrɛ sigikun kan u ka ɲɛmaaba bolo ni o ye u ka présidente ye ani gɛlɛya min bɛ musolakaw kan fɔ ka taa se u jɔyɔrɔ ma jamana jɔn n'a nasiraw la o bɛɛ kɔfɛ ɲɛmaa tilala ka welewelema kɛ ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ ma wele min bɛ cɛsiri laɲini ko fɔ. Da in na kɛnɛ an y'a sigi k'an bɛ kafo anniversaire kɛ kafo anniversaire ye le 24 de donc le 24 ma se ka sɔrɔ an y'a reporté k'a bila le 26 la. Donc le 26 a yɛrɛ kɛra a bɛnna sen ma parce que n'i y'a ye kafo ye kɛnɛ sɔrɔ mun kɛra 26 mars de la 26 mars la révolution mun kɛra Mali la ka na ni fanga d'Afrique ye ka na ni bɛɛjɛ fanga ye donc kafo bɔra bɛɛjɛ fanga in de kɔnɔna la donc an b'a fɔ ko kafo c'est un acquis démocratique donc mais comme bɛɛjɛ fanga nalen na musow ka association cayara donc UNFM n'o tun ye Union des femmes du Mali o disura o bina o taara régime unique fɛ pouvoir comme régime tun ye kelen de o n'o taara UDPM donc sisan nɔ musow ma yɔrɔ sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ min na donc kafo créera rapidement an kɔrɔmuso dɔw fɛ donc kafo in y'o de coordination des associations ONG féminines du Mali donc association de b'a kɔnɔ ani ONG féminines minnu ye musow ye ou bien minnu bɛ musow ka baara dɔrɔn kɛ donc olu de lajɛlen b'a kɔnɔna na donc kafo in ye kɛnɛ de ye kɛnɛ mun n'an ka kan ka taa masala kɛ ka hakili falen kɛ fe degun min bɛ muso kan n'Ala ye kɛcogo mun k'i la e tɛ se k'o bɔ i yɛrɛ la Ala de ye kɛ muso ye k'a fɔ e sigiyɔrɔ la i bɛ tan n'i bɛ tan e dun donna école la i ka jamana ko
i ka tobili k'i cɛ ye nka i kana ne fana dɛmɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ selekɛnna ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye 8 mars ye ka fara bɛɛjɛ fanga nali ka an ka jamana kɔnɔ ani ka fɔ musow ka san 26 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa a ko la kosɛbɛ ni dɔnkili dumanw dali ye ka kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Mali musow bɛɛ ma. ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ kun donna fulaw ni dɔngɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana cɛmancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la koro ni bɛnkas o de kama an ka jamana minisiri ɲɛma Sumelu Bubeyi Mayiga ka fara ka minisiri seki kan a segintɔla ka bɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla la taama in senfɛ a jɔra yen ka se ka yen ka wele ka na bɛn ani basigi ma ka jiru la k'a fɔ bibi na jamana mako bɛɛ a den bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka banbaciw kɛlɛ wa ko tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ ni jamanadenw kɔ donnen don ɲɔgɔn ma. Cheikh Haruna Sangare Mouvement pour l'Union des Maliens ma ɲɛma ale ye kɔrɔfɔ minnu fɔ an ka minisiri ɲɛma ka tali la koro an ka jɛ ka ɲɛmadenw fɛ Mohamed Traoré ale ka sɔrɔlenw don. An bɛ Ala fo an bɛ Ala waleɲuman dɔn Ala min ye bi dɔ yira an na ka Mali gouvernement fo ka Mali gouvernement waleɲuman dɔn donc premier ministre déplacera ka na fo koro mara kɔnɔ yan ka na kuma ni dɔgɔnɔw ye ka na kuma ni fulaw ye fulaw ni dɔgɔnɔw a wajibɛlen don an kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɔgɔnɔ ni fula an bɛ ba kelenw ye an bɛ fa kelenw ye an y'a ye tɛbɛtɛrɛpulaku ɲɛmɔgɔ ye min fɔ jinɛdɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye min fɔ donc an ka hakili to juguw de b'a fɛ k'an bila ɲɔgɔn na juguw b'a fɛ k'an bila ɲɔgɔn na cogo di an ka kɛlɛ ye min ye bi an ka kɛlɛ ye terroriste kɛlɛ de an ka kan ka fara an ka armée kan an ka terroriste kɛlɛ nka ni an yɛrɛ ye ɲɔgɔn kɛlɛ terroriste bɛ fanga sɔrɔ ni terroriste bɛ fanga sɔrɔ o b'an bɛɛ gɛn yan o bɛ dɔgɔnɔw gɛn o bɛ fulaw gɛn o bɛna jamana dɔ de sigi a fɔ ma ko état islamique siya t'u la jamu t'u la u b'a fɔ k'u bɛ sariya sigi an y'a ye a kɛra jamana kɔnɔ 2012 jamanadenw dɔw ye marifaw ta an ka jamana contrôle la olu ye jamanadenw de nka minnu kun y'u dɛmɛ ka an ka région 3 minɛ olu labanna k'u gɛn k'u bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'u ye jamana wɛrɛ la o de bɛ ka labɛn Moti mara kɔnɔ yan donc an juguw bɛ fɛ k'an fara k'an fanga dɔgɔya n'an fanga dɔgɔyara fulaw ni dɔgɔnɔw bɛɛ bɛ gɛn ka bɔ yan donc Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala ka jamana in basigi donc ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala ka jamana in basigi salamu aleykum warahmatullah. Fanga ni jɛkulu PRFM faso ko a ka bolofara mun bɛ Kayi mara la olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kari tɛmɛnen marsi kalo tile 25 walasa fɛn min ye u ka conférence régionale ye ka taa o boloda mayina ka bɔ Bafulabe cercle la ka bɛn ni a do ye baara la kumaba mun kɛra u fɛ o de ye ka ɲɛmaya so sigi sen kan ni ka laban ka jira maaw la fanga ni jɛkulu in ɲɛma yɛrɛ ka bɔ jamana faba kɔnɔ ale yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara a taama ɲɔgɔn kan Alamidu Badini ni Seydou Ɲare Cherifla Jabarani tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. Ni sigi in baaraw daminɛna ni fatiya kalali ye ka kɛ hinɛɲini ye ka ɲɛsin maaw ma minnu tora jamana kumabɔli kɛnɛ kan PRVM faso ko ka kuntilenna ye danbe ye danaya ani ladiriya sabatili ye Mali jamana kɔnɔna na a ka wulikajɔw kɔnɔna na togo min na parti ka laɲiniw bɛ se ka sabati jamanadenw ka lafiya kosɔn ni sigi in bolodala k'a kɛ Kayi mara PRVM faso ko tɔndenw ka kɛnɛ ye Kayi mara kɔnɔna na PRVM faso ko ye ɲɛta sabatilen de sɔrɔ ka d'a kan a ka bolofaraw bɛ cercle 6 de kɔnɔna na parti n'o ye PRVM faso ko ye bɛɛ b'a dɔn ko parti ka lagare don récépissé sɔrɔla 2013 parti 100 ani parti 60 kɔ de bɛ Mali kɔnɔ mais ɲinan an bɛ parti 8 na foyi m'o kɛ cɛ minnu farala ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a dɔn jamana bolo mun kan bɛɛ b'o dɔn n'i ko politique bi bɛɛ découragera n'i ko politique bi bonya t'a la n'i ko politique ye bi a kɛra lebu ye o cɛ minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko danbe danaya ladiriya Mali ka fɛnkɛ laada kɔrɔ minnu bɛ yen ani Mali ka valeur kɔrɔ minnu bɛ yen ko k'o segin a nɔ la ni ma fili o de faamuyara maliyɛnw fɛ o de baara daminɛna PRVM faso ko fɛ
ni sigi in kɔnɔna na PRVM faso ko a ka mara ka région kɔnɔ o tara ka kalifa parti tɔndenw ma Bafulabe cercle kɔnɔ kalo 6 kɔnɔna na ka kaɲɛni ni yɛlɛmali ye Bafulabe cercle PRVM faso ko tɔndenw o ma ɲɛmaya jira k'a fɔ ko ni jigiya mina min tara ka kalifa Bafulabe cercle ma o ben'o jɛniyɔrɔ fin walasa parti ka laɲiniw ka se ka sabati wa a ye foli ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin biro kɔrɔ maaw ma bi aw yɛrɛ passation ni programme kun ka jan notamment grande section passation kun b'a kɔnɔna na ni o seginna ka na Bafulabe fɛ bureau de jeunes an y'o sigi bureau de femmes Bafulabe tɔgɔ la an y'o sigi mais Bafulabe section yɛrɛ fɛnɛ an sera k'o fɛnɛ bila sen kan pour que faso ko parce que an fɔra président dɔ kɔ min ye passation kɛ ne ma sisan ni ale ye baara min kɛ a baara dan tɛ se ka fɔ an b'an profiter micro la k'ale fo sabula a sera ka comité 500 ni kɔ a ka fanga kɔnɔna na ka se k'o bila sen kan donc a ye baara de di anw ma ni ala sɔnna anw fɛnɛ ka wulikajɔ bɛ kɛ min ye o de ale ye min kɛ ka se k'o ɲɔgɔnna caman kɛ nka o tɛ se ka kɛ n'ale ka dɛmɛ tɛ an mago b'a ka dɛmɛ la an mago bɛ bureau de jeunes bureau de femmes fɛn fɛn sigira sisan an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la pour que parti ni a bɛ se ka taa ɲɛ PRVM faso ko o ma ɲɛma Mali jamana kɔnɔ ni o ye Mamadu Umar Sidibe a ye foli kɛ ka ɲɛsin PRVM tɔndenw ma minnu bɔra cercle kɔnɔnaw na walasa ka na nin sigi in kɛ wasa ye wa a ye weledakan kɛ ka ɲɛsin u ma halisa u ka caman fara baara kan mun b'a to parti ka laɲiniw bɛ se ka sabati o laɲini kumaba ye jamanatigiya sɔrɔli ye jamana ka kalata nata la i ni ce i ka ɲininkali la n bɛ Cherifla fo ni ɲininkali la bamanankan na. C'est vrai, on a revu deux troupes là dans toutes les régions du Mali et dans tous les cercles du Mali. Après ça, on vient aujourd'hui à Bafulabe. Mais Bafulabe a été revu deux troupes. Bafulabe a une conférence régionale, c'est-à-dire que celle qui fait Bafulabe, il faut se rebeller. On va nous soigner pour que ça passage de témoin. Parce que un statut qu'on a là, il faut Kaloworo, secrétaire général Kelembe non, région na, ou bien non, quand on a Congo font ñoñé, pour que espérance ou partager ñoñé. Au déato bi. Après Kai, le secteur de Kai, Bafulabe est témoin. Et c'est Samba qui est à la tête de Bafulabe qui va prendre des témoins pour 6 mois. Elle est tournante et elle est statutaire. Au delà, il y a le gouvernement fait pour l'élection qui est à Datila. Oui, le 29 juillet 2018. Présidentielle, en cercle Tao, en région Tao, en Dado Nimbera, ni Alakadje, Jamana Smalin Konala. Nalakadje, en Gonanta Tokela pour Gata Kulubade. PRVM faso ko a ka ni kayi mara sigi kɔnɔna na seereya kan fɔla ka bɔ parti wɛrɛ maaw fɛ wa biro kura minnu sigila sen kan Bafulabe cercle kɔnɔ ani kayi mun bɛ tɔgɔ la o jirala jama na walasa ka ni kɛnɛ in sankɔrɔta an ka dɔnkilidalaw kun b'a kɛnɛ kan ka se ka jama nisɔndiya. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili bɛ bi ta walawalali k'an ye. Egypte jamana kono jamana ɲɛmasigi kalata baaraw bi senna yen nɔ ka bɛn taratadenw ma kalatadon tile filanan baaraw daminɛna wa kalata in baara bɛ to senna fo tile 3 kɔnɔna na kabini ni san 2000 ani san 14 waatiw la jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ale bɛ jamana ɲɛmaya kunna Egypte jamana kɔnɔ ani cɛbɔ kelen min disi dalen no ɲɔgɔn na o ye Musa Mustafa Musa ye politiki mɔgɔ don min ma lakodɔn kosɛbɛ samasamaliba tɛna na don u ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka da kan furancɛ jan de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fɛn min bɛ jamana ɲɛma kɔrɔ Abdel Fattah al-Sisi ani jamana ɲɛmaya ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka bɔli kan ka t'u ka kalataw kɛ sino kɔni k'a fɔ de ko Abdel Fattah al-Sisi ani Musa Mustafa Musa k'u ye kɔgɔ da ɲɔgɔn ma ye k'o kuma t'a la. Nazarala tɔnba Union Européenne u ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya wale k'o bɛna ta ka ɲɛsin Congo RDC jamana ma ni euro wari miliyɔn 60 dili ye o bɛna ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu ni dɛmɛ ka kan Congo jamana kɔnɔdenw ma kɛlɛ kɛra sababu ye ka minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'u talen do bisimila minɛ yɔrɔ wɛrɛw la fɛn min bɛ tali kɛ diɲɛ seligi naani tɔnba Nations Unies ka bolofara kan min ni o ka caw bɛnnen do mankan kɛra sababu ye ka minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma olu dɛmɛɲɔgɔnyali ma n'o ye HCR ye olu ye weleweleda kɛ diɲɛ setigi jamanaw fɛ k'a fɔ ko walasa ko ka se ka o jamana kɔnɔden ninnu dɛmɛ ko mago bɛ wari hakɛya min na ka se ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ dolari wari la miliyɔn 504 na o musaka minnu kan ka ɲini ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya
bonya ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka Congo RDC jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ yɛlɛma ko musakaw la ko tɛgɛ sera ka dan euro wari la $49 kɔri 5 kan o bɛna don adamadenya dɛmɛli baaraw de dafɛ Congo RDC kɔnɔ euro wari $10 kɔri 9 min ni musaka dɔ in tɛ kelen o fana kan ka ɲini ni ka Congo RDC ani a dafɛ jamana dɔw dɛmɛ u ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ mankan kɛra sababu ye ka minnu sigiyɔrɔ yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ komi Tanzanie ani Rwanda an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Congo RDC jamana a mago bɛ adamadenya dɛmɛli waleya caman na walasa ka se ka buna adamadenninw dɛmɛ bari sabu ka d'a kan o degunba bɛ yen nɔ. Congo RDC jamana kɔnɔna na ka sanga ni waati ye waati min na diɲɛ selili naani tɔnba Nations Unies a ka baarakɛkulu min bɛ Congo RDC jamana kɔnɔ olu ka manda bɛna lajɛ ni ka kurakuraya jɛkulu min bɛ yen nɔ ko Lucha olu bala ka dugu bɔlɔnfuranjɛw minɛ k'a laɲini cogoya minnu na diɲɛ selili naani tɔnba Nations Unies ka baarakɛkulu ninnu dɔ bɛ se ka fara o cɛbɔw kan cogoya minnu na ka se ka o mandaw kuntagala lajanya min bɛ kɛ sababu ye ɲinan san labanataw la kalata o ka se ka boloda ni ka dangɛnɛmaya yen nɔ. Sierra Leone jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaasigi kalata kun filanan baaraw o min n'a kun bolodalen do ka bɛn marisi kalo tile 27 ma o bɔra dɔgɔkɔrɔ ka taa bila fo marisi kalo tile 31 na o sariyasi in bɔra u ka jamana cour suprême yɔrɔ ka kɛɲɛ ni kalata baara labɛnniba jɛkulu olu ka laɲiniw ye laɲini min ni u y'a kɛ ka ɲɛsin cour suprême fɛ Sierra Leone jamana ɲɛmaasigi kalata kun filanan baara min n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila sibiridon marisi kalo tile 31 na o senfɛ jamana kɔnɔdenw bɛna wuli ko kura ni ka taa kalata u ni ka mɔgɔw ye o kalataw jaabiw tɛmɛnen kɔfɛ de jamana ɲɛmaa kura na sɔrɔ ka sigi Sierra Leone jamana kɔnɔ kibaruya in dara jamana cour suprême fɛ bataki dɔ de kɔnɔ ka bɛn ntɛnɛndon ma Sierra Leone jamana ɲɛmaasigi kun filanan baaraw n'u ko a ma ko second tour jamana ɲɛmaa bɛna sugandi mɔgɔ 2 minnu cɛ la o ye Sierra Leone jamana fanga ɲini jɛkulu APC cɛbɔ ye Samura Kamara ani jamana fanga sinamatɔn SALPP olu ka cɛbɔ Julius Manda Bio jamana kiritigɛsoba cour suprême u sɔnna ka kalata labɛnni ba jɛkulu ninnu ka ni laɲini ta k'a don ba la kun kelen pewu hakilisigi ka na jamana kɔnɔdenw na ani kalata dɔgɔda don ko o kana kɛ sababu ye ni ka na basigi tiɲɛ bari sabu ka d'a kan jamana in bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi a mago bɛ fɛn min na o ye bɛn ani basigi de k'a ta san 1991 waatiw fo ka n'a bila san 2002 waatiw la mankanba min kun bɛ sen na Sierra Leone jamana kɔnɔ ni o kɛra sababu ye a ka ca ni mɔgɔ 120,000 ye minnu ni olu bɔnɛna u niw na k'a sababu kɛ o mankan in ye o kama u ka laɲini tɛ Sierra Leone jamana ka bin o dingɛ kelen kɔnɔ politiki ko binakun kan. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya sufɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn.